lamɛnbagaw kunnafoni dugu jɛlen nin ye honorable a bɛ cogo di ami ala tanu fanta to mota ala ka tanu jidi ami me sira di ma tabarikala aw ni sɔgɔma aw minnu bɛ yen ni aw bɛ yɔrɔ jan fɛ ani yɔrɔ suru ka se ka aw kunnafoni yɔrɔ bɛɛ groupe renouveau ma bi sɔgɔmada in na aw y'aw bisimila ko kura kibaruyaw la bakurubaw olu bɛna tali kɛ bi sɔgɔmada in na an ka finitigila kama 33 minnu fara ni ka dɔw jogin dinɛ dansago jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye état islamique ma olu y'u yɛrɛ kofɔ k'a fɔ olu de ye nin wale cɛjugu in kɛbaa ye Yusufa Kulubali ale bɛna ɲɛfɔli kan y'o ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la Mali gendarme ye kalanbulonba dɔ sɔrɔ kunungo kalan mun dayɛlɛla waasa k'u dege maa minnu bɛ yen n'olu ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye gendarmerie yɛrɛ gun kan u bɛ se ka k'a dɔn bamanji minnu bɛ musaka kɔkɔrɔ doniw kɛ ni ka wari nɔgɔlenw yɛrɛ fana jagosa kɛ wari jɛlenw ye k'o kow jateminɛ kɛ a taara ka ɲɛsin olu ma Maliki Jalo ale bɛna olu ɲɛfɔ an ye bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ minnu ye dugutaa ko nasiratigɛ la malidenw na sɛgɛ bi ko kura sabula min ye transporteurs ye minnu bɛ bolimafɛn ko la samasɛmali b'u ni jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ musaka dɔw sarali ko la kama u y'a kanu tile 3 baara bila u y'o daminɛ bi sɔgɔmada in na min bɛ to sen na fɔ alamisa maa minnu kun ko sanni feere n'o ye commerçant détaillant ye olu kɔni ye batakɛ sɔrɔ k'a jira k'a fɔ olu sen tɛ a la a bɛ tali kɛ bolimafɛn misɛnninw na ko mana kɛ min ye an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan na gɛlɛyaba bɛ maires kan i n'a fɔ an ye maire dɔw da sumusumu cogo min na maires b'a fɛ k'u k'a kɔrɔta ni laɲiniw ye ka ɲɛsin jamana faamaw ma ko dɛmɛ ka don u ye ko maires sara ka jɔ maires dun ka baara ka bɔ jamana la an ye kuma di Wasolo ale yɛrɛmara kafo dɔ maire ma gɛlɛya mun bɛ maires kan u ka baara la ale bɛna kuma ɲɛw ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ bakurubaw ye nin ye bi an bɛna sinsin mun kan ni k'an jɔ sen bolo maana ka se Mali ani yelekew olu kibaruyaw ma bi sɔgɔmada in na renouveau don kibaru kɔnɔ aw ni sɔgɔma ka bɛn ni aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ waati min na a y'aw bisimila Gawokaw fɛ kunungo min bɛ tali kɛ Mali ka finitigilakaw jabala min bɛ yen ni u bɛ tali kɛ kan kɔnɔna na jatew y'a jira tilegan fɛ k'a jira ko tasuma dɔ kɔni wulila maramafɛn minɛ yɔrɔ dɔw la mun kɔni sisi balila ka poyi maaw ɲɛnɛma nka an bɛ yɔrɔnin minɛ i ko sisan an ma se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ a kan mun y'a jira k'a fɔ nin tasuma bila ni nin marifa marisi kalo tile 15 tɛmɛnen n'a yɛrɛ kɛra sababu ye ka Mali finitigilaka maa 33 faga walejugu kɛbaa minnu bɛ yen n'an k'a ma ko état islamique olu kɔni y'u kun don o ko kɔrɔ ni finitigilaka minnu kun kan ka taa tesit ni ka taa maa wɛrɛw nɔra bila bingani wale kɔni tara ka ɲɛsin olu ma maa 100 ɲɔgɔnna fɛ n'olu yɛrɛ tun bɛ mɔbili ani motow la ka kɛɲɛ ni an ka finitigilakaw ka fɔli ye nin waleya in senfɛ walejugukɛla maa 20 ɲɔgɔnna olu su kɔni sera ka ye ka kɛɲɛ ni Mali finitigilakaw ka ɲɛmayaso ka fɔli ye binkani wale min tara ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma
marisi kalo tile 15 tɛmɛnen n'a yɛrɛ kɛra sababu ye ka mali finitigilaka maa 33 faga walejugu kɛbaa minnu be yen n'an k'a ma ko eta islamique olu kɔni y'u kundo o ko kɔrɔ ni finitigilaka minnu kun kan ka taa tesit ni ka taa maa wɛrɛw nɔrɔ bila bingani wale kɔni tara ka ɲɛsi olu ma maa 100 ɲɔgɔnna fɛ n'olu yɛrɛ tun bɛ mɔbili ani motow la ka kɛɲɛ ni an ka finitigilakaw ka fɔli ye nin waleya in senfɛ walejugukɛla maa 20 ɲɔgɔnna olu su kɔni sera ka ye ka kɛɲɛ ni mali finitigilakaw ka ɲɛmayaso ka fɔli ye nin bingani wale yɛrɛ kɛra yɔrɔ la an ko min ma ko dancɛ 3 n'o bi mali burkina ani niger ko fɔ kabini ɲinɛ san yɛrɛ daminɛna walejugukɛlaw u tuma ni ɲɔgɔnna kasara ta ka ɲɛsin mali finitigilakaw ma nin yɔrɔ kofɔlen na nin don kelen na kilomɛtiri 100 bɔɲango ka taa baniyan fan fɛ nigerikaw fɛ yen maa 58 olu kɔni fara bingani wale dɔ sen fɛ nin jamana kofɔlen tilebiyan fan fɛ ka kɛ n'u ka gouvernement ka fɔli ye wa nin waleya yɛrɛ tara ka ɲɛsin maa minnu ma maa gwansan wɛrɛw de kun don minnu bɔtɔla kun don sugu la nin yɔrɔ kofɔlen in ni walejugukɛlaw yɛrɛ jabala ye yen ye i n'a fɔ alkaida bolofaraw ale ni eta islamiki faransi finitigilakaw n'an k'a ma ko force barkan ale n'a baarakɛɲɔgɔn saheli jamana finitigilakaw olu kɔni ye wulikajɔba kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka kɔrɔlen bingani wale min kun bi kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na u kɔni kun bi janya ɲɔgɔn na nka ntɛnɛ bingani wale nin yɛrɛ a bɛna kɛ sababu ye ka mɔgɔw hakili jigin walejugu kɔrɔlen minnu kɛra ka ɲɛsin mali finitigilakaw niger finitigilakaw ani burkina finitigilakaw ma nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na n'o waleyaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen o lakodɔnna eta islamique au grand sahara de fɛ Yusuf Kulubali renouveau don kibaru kɔnɔna la n'an bɔra ye an bɛ to finitigilakaw ka gun kan kala dɔ dayɛlɛla kunungo n'o bɛ tali kɛ tile 3 kalan na ka ɲɛsin mali gendarme minnu ka bolofara ɲɛsin no sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn ma ka kɛ ni wale cɛjugu ye o kama min ye CNTF ka dɛmɛ kɔnɔ u ye kala dɔ ɲɛsin ma kala in bɛ tali kɛ bamaciya kule ale kɔkɔrɔ doni musaka ko la ani nafolo jugu yɛrɛ ko ka jɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bali cogo min na an ka jamana kɔnɔ mali gendarme ka kalanbolo lɔkɔliso min bɛ Bamako ya baara ninnu dayɛlɛla yen nɔ mun hakilina taara i k'a dɔn cellule nationale de traitement des informations financières n'an ko a ma CNTF a kun ye u ka se k'a dɔn fɛɛrɛw ni sariyaw ni wulikajɔ minnu bɛ kɛ n'o b'u dɛmɛ ka se ka nin baara ninnu sankɔrɔta cogoya min na an ka ciden tun ye Maliki Jalo ye ale ni gendarme tun bɛ ɲɔgɔn kan kunu an k'a lajɛ. Gendarme kɛmɛ ni kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya chef de brigade ka taa se u dankanw ma olu de sen bɛ nin kalanbolo in na min yɛrɛ sigilen don walisa gendarme bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ fariyankulu tigilamɔgɔw ka musakaw sɔrɔ cogow la ka se k'a kɛlɛ minisiriso min sigilen don lakana koɲɛw ma ale ka secrétaire général y'a yira ka fɔ jamana cakɛda min sigilen don kasabiko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛli ma n'a bɛ wele cellule nationale de traitement des informations financières ale ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira ka fɔ ko fariyankulu tigilamɔgɔw tɛ se ka kɛlɛ fiyewu n'u ka kasabi sɔrɔ yɔrɔw ma kɛlɛ. n'i y'a ye fɛɛ dɔ bɛ an ka kɛlɛ na parce que minnu bɛ kɛlɛ première ligne la minnu bɛ a niveau fɔlɔfɔlɔ la olu tɛ a technique bɛ ɲɔdɔn kojugukɛlaw bolo donc an minnu bɛ a kɛlɛ ɲɛma ani minnu bɛ premier niveau la il faut que an ni olu kan sigi ka kuma wari nɔgɔlen ye mun ye a bɛ se ka sɔrɔ cogo di a bɛ se ka kɛlɛ cogo di a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase adamaden ma a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase jamana ma n'an ni olu sigara k'o kuma kɛ a ka ca ala fɛ an bɛ kɛlɛ min na bi an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la. gendarmerie ɲɛmɔgɔba kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kalan in nafa. gendarme kɛmɛ ni kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya chef de brigade ka taa se u dankanw ma olu de sen bɛ nin kalanbolo in na min yɛrɛ sigilen don walisa gendarme bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ fariyankulu tigilamɔgɔw ka musakaw sɔrɔ cogow la ka se k'a kɛlɛ minisiriso min sigilen don lakana koɲɛw ma ale ka secrétaire général y'a yira ka fɔ jamana cakɛda min sigilen don kasabiko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛli ma n'a bɛ wele cellule nationale de traitement des informations financières ale ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira ka fɔ ko fariyankulu tigilamɔgɔw tɛ se ka kɛlɛ fiyewu n'u ka kasabi sɔrɔ yɔrɔw ma kɛlɛ. n'i y'a ye fɛɛ dɔ bɛ an ka kɛlɛ na parce que minnu bɛ kɛlɛ première ligne la minnu bɛ a niveau fɔlɔfɔlɔ la olu tɛ a technique bɛ ɲɔdɔn kojugukɛlaw bolo donc an minnu bɛ a kɛlɛ ɲɛma ani minnu bɛ premier niveau la il faut que an ni olu kan sigi ka kuma wari nɔgɔlen ye mun ye a bɛ se ka sɔrɔ cogo di a bɛ se ka kɛlɛ cogo di a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase adamaden ma a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase jamana ma n'an ni olu sigara k'o kuma kɛ a ka ca ala fɛ an bɛ kɛlɛ min na bi an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la. gendarmerie ɲɛmɔgɔba kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kalan in nafa ka bon kosɛbɛ a ka cɛdenw ma wa minnu sɛmɛ kalanbolo in na a y'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ walisa u bɛ se ka faamuya sɔrɔ kalan minnu bɛna kɛ u kunna wa n'u sela u seyɔrɔw fana na u ka ɲɛfɔli kɛ u toɲɔgɔnw ye. kɛlɛ min kan ka kɛ kɛlɛ ni fankelenna kelen dɛ marifa ta yɔrɔ b'a la mais hakili ta yɔrɔ fana b'a la
hakili ta yɔrɔ o ye u bɛ wari sɔrɔ sira fɛ ka se ka groupe labɛn k'u labɛn ko ɲuman ka se ka u ka déplacement kɛ ka se fana ka mɔgɔ kuraw recruter an bɛ se cogo min na k'o sources k'olu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka se ka dankariw la o siraw fana fɛ o baara de bɛ sen na bi pour que an bɛɛ ka jɛ k'an effort fara ɲɔgɔn kan parce que kɔnɔkɛliw jɛlen de b'a fɔ biw donc na anw ni CNTF ani force de sécurité tɔw n'an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin sources kɛlɛ kelen kelen a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka dankari nin ko in na joona. Gendarmerie ɲɛmɔgɔyasoba ani cakɛda min ɲɛsinen don sɔrɔ kunnafoniyaw a n'a sɛgɛsɛgɛliw ma olu kɔni y'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na munna u bɛ se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛwale jugu tigilamɔgɔw ka sɔrɔw bɔdaw bɛɛ lajɛlen datugu. tabarikala kala in bɛ to senna fɔ sini bɔyanko n'an bɔra yen bakurubaw la an tun da sera a ma k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye lapasa jɛkulu ye mun ɲɛsinnen don bolimafɛnw ka taa ni ka segin ko ɲɛw ma olu kɔni ka kɛ ni u ka dusumankasaw ye u ye baarabila dɔ boloda min bɛ daminɛ bi sɔgɔmada in na tile 3 bɔyanko u ka bolimafɛn kofɔta ninnu u tɛna boli u bɛna jɔ u nɔ la o baaraw kɔni ko bɛ daminɛ bi sɔgɔmada in na u ka maa ɲɛmaa dɔw bɛ yen ni o ye Saka Jakite ye ale kɔni ye kibaruya ninnu di min ye anw ka kibaruya dilaw ma Bakari Sidibe ale y'a ɲininka a ye min fɔ an ka lamɛn. An ye réunion kɛ premier ministre ka yɔrɔ la. Premier ministre ka directeur de cabinet de y'an reçoit ani syndicat groupe bɛɛ à peu près 30 personnes comme ça. Bon, an y'a sɔrɔ premier ministre ka niveau la ale yɛrɛ ka mɔgɔw ko information foyi tun t'olu bolo bon ka nin gɛlɛya ninnu bɛɛ kan. Bon, an tun ye kulekan bɔ daminɛ sisan depuis 2021 tile fɔlɔ fo kana bila an bɛ yɔrɔ min na sisan an b'a ɲini an ka chauffeurs ni an ka parantiw bɛɛ fɛ bɛɛ de ka t'u sigiyɔrɔ la mɔgɔ o mɔgɔ min n'o bɛ tɔn dɔ kɔni kɔnɔ an b'a dɔn u bɛna grève in kumakan lamɛn u bɛna batu ni o dun kɛra a t'a bɔ mɔgɔ si ye e ka wuli ka taa sariya sɔsɔ wale wɛrɛ kɛ jamanadenw ye siraba sanfɛ o tɛ an ka hakilina ye o man d'a ye an b'a fɔ jamanadenw fana ɲɛna an bɛ ka grève min kɛ sisan grève in kɛ kun tɛ k'a fɔ ko jamanadenw an b'a fɛ k'u degun ou bien an yɛrɛw b'a fɛ ka tɔɔrɔ wɛrɛ fana ta ka ɲɛsin jamana in ma an ka laɲini t'o ye an ka laɲini ye min ye dɔrɔn an bɛ nin baara min na nin ye anw yɛrɛ ani jamanadenw a bɛ ka dabɔ an bɛɛ de ka hɛrɛ kama hakaja hali jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ olu yɛrɛ fana bɛ hɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na parce que n'an ma nin kulekan ninnu bɔ ka sigikafɔw ɲini ani jamana marabagaw cɛ nin waati in na a bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya de bɛna na parce que an bɛna obligé ka fɛn de fara jamana mobiliw bɛɛ lajɛlen transport kan ni dun ye dɔ fara transport kan dɔrɔn a bɛ se hali musow ka nafɛn feere yɔrɔ ma sugu kɔnɔ donc an bɛ hakɛto ɲini ka jamanadenw fɛ u bɛna bila tile 3 gɛlɛya min kɔnɔ dabɔ kama tɛ puis k'a fɔ ko ka dabɔ tɔɔrɔli kama o tɛ ko yɛrɛ ni a cogoya de don an b'o hakɛto ɲini kɛ jamanaden bɛɛ fɛ bɛɛ bɛ sigiyɔrɔ fɛn fɛn min na an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. Saka Jakite, syndicat national des transporteurs urbains interurbains ale ma ɲɛma ka laseliw tun ye nin ye o gafe kelen kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni o ye jagokɛla misɛnninw ye k'a dɔn olu kɔni ka jɛkulu maa ɲɛmaw fana olu ye laseli kɛ laseli min na ninnu ka hakilina talen kɔfɛ u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ olu kɔni sen tɛ nin baarabila kofɔta in na o kuma olu ka maa ɲɛmaw fana ye min fɔ u ka tɔndenw ni jamanadenw ye an k'a lajɛ. Tanarajim an balima commerçant bɛɛ lajɛlen nin ye kunnafoni ye an bɛ kunnafoni min da aw tulo kan ka yira aw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ grève min bolodalen don nin kalo in tile 23 tile 24 tile 25 ko ka yira aw la k'a fɔ grève in commerçant tɛna ya a la a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka t'i ka baarayɔrɔ la i ka t'i ka bitigi dayɛlɛ k'i ka feere kɛ sabula commerçant y'a ye nin grève ye transporteur ka grève de transporteur ma juguya tɛ an ka bonya b'u yɔrɔ mais an tɛna se ka ye grève in na parce que an ma associé grève in na an ma informé a la an t'a dɔn fɛn min don an bɛ mun kalama an b'a ye commerçant dɔw bɛ ka déclaration kɛ ni commerçant bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ko k'a fɔ commerçant sen bɛ grève in na alors que an ka grève n'an bɛ taa la waati o waati an bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan de ka hakilina kɛ kelen ka taa ni commerçant ka doléance ye comme o ma ye nin na commerçant ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen jɛra k'a fɔ fɛn min ye nin grève in tile 3 grève in ye o kɔnɔna la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan sugu misɛnninw fana bɛ Bamakɔ ani minnu bɛ Bamakɔ kɔfɛ a bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen kunnafoniya k'a fɔ an sen tɛna ye nin grève in na grève in a bɛ se ka kɛ transporteur ka grève don mais commerçant ka grève tɛ fo k'o jɛya bɛɛ lajɛlen commerçant tɔnba fɛn fɛn bɛ yen
u bɛɛ lajɛlen jɛra k'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ an bɛ se ka kuma ni coordination ye coordination des commerçants détaillants du Mali n'a signataire Albert Maïga ye o kɔfɛ n'an nana tuguni CACGDM o signataire o fana bɛ yen nɔ o y'a jira k'a fɔ olu fana tɛna ye grève in na o kɔfɛ tuguni CAMD n'o o fana y'a jira olu fana tɛna ye grève in na n'o ye Salif Simpara ye n'o ye collectif des districts de Bamako des marchés des districts de Bamako o fana tɛna ye grève in na o kɔfɛ tuguni FAFNACDCM n'o signataire ye Bakari Sila ye n'o ye Fédération nationale des commerçants détaillants du Mali olu fana ko k'u tɛna ye grève in na ANPPN n'o signataire ye Jɔnkɛ Sako ye n'o ye olu bɛ an ka dumuniko ani an ka baloko kunna olu y'a jira k'a fɔ olu fana tɛna ye grève in na o kɔfɛ tuguni n'o ye ACDFMCM ye o signataire o fana Lamine Traoré n'olu ye kɛnkɛlɛritigiw ye n'olu de bɛ an ka sojɔminɛw n'an ka fɛnw kunna olu fana y'a jira k'a fɔ u tɛna ye grève in na o kɔfɛ tuguni Akɔf Maja n'o o ye association des commerçants voyageurs du Mali et de la diaspora malienne olu fana y'a jira k'a fɔ u fana sen tɛ grève in na u da tɛna don a la n'o signataire ye Musa Sako ye o kɔfɛ tuguni fɛn min ye Sinako Dɛmɛ n'o ye association des commerçants syndicat des commerçants détaillants du Mali olu y'a jira k'a fɔ olu fana sen tɛ don grève in na u da tɛna don a la o signataire o ye Ibrahima Maïga ye o kɔfɛ tuguni ACOPD n'o ye Sugunikura pièce feerelaw minnu bɛ pièce détachée feere olu fana y'a jira olu fɛn bɛ Mali kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ pièce détachée feerela bɛɛ ka bɔ ka t'i ka feere kɛ olu fana da tɛna y'a la o signataire ye Baraka Buware ye ɲɛtagaso o fana signataire bɛ yen nɔ n'o ye Ousmane Diallo ye olu fana y'a jira k'a fɔ olu si tɛna ye grève in na donc Mali tɔnba commerçant tɔnba fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ n'an ka laɲini bɛ kɛ kɔrɔlen a bɛ kɛ cogoya min na nin tɔn de bɛ jɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ninnu de reconnaît don kosɛbɛ gouvernement fɛ ani Mali commerçant yɛrɛ fɛ n'u bɛ se k'u ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ vraiment nin y'a commerçant ka kɛlɛ an ka doléance faralen ɲɔgɔn kan mais o hukumu o tɛmɛnen kɔ a la an bɛna se ka mun fɔ mɔgɔw ye an sen tɛna don grève in na parce que transporteurs ma foyi sara anw na donc o de tun ye nin ye k'o fɔ an ɲɛna k'o jɛya fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ grève in t'an ka grève ye o de kun don a kɛto b'a la salala Muhamadu. olu minnu ɲɛsinnen don sanni feere tigilamɔgɔw ka koɲɛw ma n'o ye commerçant fitinin fara belebeleba kan u ka maa ɲɛmaw ka laseliw ye nin ye minnu na u ka maa ɲɛma bɛɛ seereya la ka se ka nin dantigɛ in kɛ o kuma minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali ko kan ko ka bɛɛ ladɔnniya baarabila min ko fɔra bi ko a bɛ tali kɛ transporteurs la minnu ye mobili bolilaw ye butigitigiw olu kɔni ka u ka clés ta ka gorow dayɛlɛ kokura walasa maaw ka se ka daraka fɛnw sɔrɔ u ka maa ɲɛmaw ka fɔ la n'an bɔra yen nɔ an bɛna politiki gun kɔnɔna la tɔ min bɛ yen ni o ye Diden maaw ka tɔ ye ADEMA PASJ olu kɔni ka bolofara min bɛ Mali commune 2 kɔnɔ Bamako yan n'o ye kafo filanan ye olu ye bureau kura sigi min ɲɛmaya dira ministre kɔrɔ Seku Jakite ma kuma a sigilen kɔfɛ a ye laseliw kɛ laseli mun na ko a bɛna a ka cɛsiri bɛɛ ADEMA kologiriyali ni curation a la commune 2 kɔnɔ a ye nin laseliw kɛ Mantala Watara ka kuma galama la an ka lajɛ. Tɔndenw ye commune 2 la minnu ye nke section ɲɛmɔgɔ ye bi sɔgɔmada na ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo u ye bureau kura min sigi ka ne ka ɲɛmɔgɔ ye a diyara ne ye a diyara bureau kura mɔgɔw bɛɛ ye ni Ala sɔnna a ma u y'an ta baara min kama n'o ye politique baara ye an se ye fɛn fɛn ye an b'a kɛ mɔgɔ tɛ bureau sigi ten politique bureau sigi ten gansan ni Ala sɔnna a ma ni bureau kura ŋaniya damadɔ banna maire sigi nata an bɛ fɛ ka commune 2 mairie minɛ an bɛ fɛ mɔgɔ kelen walima mɔgɔ fila o ka kɛ an ka mɔgɔ ye députéw la parti comité exécutif ye déléguéw bila ka na a ka représentants bila ka na walasa k'an ka baaraw bɛɛ lakɔlɔsi n'an tɛ bɔ yan ka bɔ dunun kɔrɔ ka t'i kɔnɔ fɔ an b'a f'u ye an bɛna taa congrès la congrès ye tiɲɛ bureau ka yɛlɛma o ye tiɲɛ mais bureau bɛ yɛlɛma kun dɔ de la o congrès bɛ kɛ kun dɔ de la o parti politique bɛ créer ko kelen de kama fanga ɲini ADEMA mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ hakilina kelen ŋaniya kelen
an ka kanda kelen ta. Saga bina ni saba o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan nin waati na min ye Aruna Jara Samba Sankare waati kelen bɛ colonel major Sambu Menkɔrɔ Jakite o waati kelen fana bɛ i ka dɔn Lasana Tamba Keita chef d'escadron fɔ y'a fɔ Kayen kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ la nin waati na Usumani Sangare o bɛ sa ye gouverneur ye colonel k'u ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na waati kelen bɛ Abdoulaye A Mayiga o bɛ Kulikoro a n'a ka denbaya ka jateminɛ Fanda Tomotani mi dan sigi kibaruyaw ta ko fɔlɔ la yani an ka se ka sori lasɔrɔ. Amadou an b'i fo an bɛ taga ɲɛfɛ an bɛ Sori Ibrahim Diallo bisimila siraba kunnafoniya o kɛnɛ kan anw nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Sira Kamara ka yamaruya kɔnɔna la sɔɔni aw ni Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna siraba kunnafoniya lase aw ma.